An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya di wagati selen, dɔgɔkun min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ, Professeur Usman Erik Jakite. O dɔgɔkun kibaruya min b'a daminɛ tɛnɛndon ka taa bila dimanche o tɛ kalo tile 18 na, farafinkalo tile 21 ka taa bila farafinkalo tile 28 na. Dolo jate la, samiya kalo filanan tile 16 ka taa bila samiya kalo filanan tile 22 la. O wagati kibaruya de bɛna lase aw ma, ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ samiya kalo filanan na, n'o ye Iburahima ka wagati ye. Lion mɔgɔw ka wagati an b'o o de kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko den mun mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin wagati tɛmɛnen dɔw ma, ko olu dusu bɛna bonya kosɛbɛ, jɔnmaya tɛna diya olu ye, wa olu bɛna don ko o ko la, olu b'a fɛ olu ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye, bɛɛ lajɛlen ka olu bonya o ko kɔnɔna na. Olu b'a fɛ ka ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Olu ye dakanko ye. Dolo min bɛ ka nin wagati mara n'o yɛrɛ ye tile ye, ni arabuw ko ko shamusu, ni tubabuw ko ko soleil, ale de bɛ ka nin wagati mara, wa ale nɔrɔ de bɛ ka jigin ni den ninnu kan. Olu ye dakanko ye. Mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliw, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so ni so denw, beliw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko wulikajɔ bɛna diya aw ye kosɛbɛ, ko aw ka o wulikajɔ ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔtaba lase aw ma. Ni aw fari fagala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw hakili bi garisɛgɛ minnu na, aw hakili minnu bɛ bonya ni karama minnu na, ani aw hakili bɛ donta minnu na, k'o bɛ se ka sumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ka wulikajɔ in de kɛ aw tagamabere, ani kunnafoni siraw olu fana ka di aw la. Garisɛgɛ donta o fanga ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ kumabaw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisɛgɛso denw, funteni kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko basigibaliya fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko ni aw bɛ se aw ka muɲu ani sabali de kɛ aw tagamabere ye. Jigiya kumaw, aw jigiyaw sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, nka aw jigiya siraw olu ka ɲi. Jigiya siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma, nka aw hakili to aw yɛrɛ la, ko donta fanga o de ka dɔgɔ, nka aw fɛlen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko nisɔndiya ko ani wasaw ani bonya ni karamaw olu talen don ka aw sɛgɛrɛ aw mɔgɔ ɲɔgɔnw fɛ, kamasɔrɔ aw kanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw mana wulikajɔ o wulikajɔ kɛ, ko aw bɛ se ka jaabi sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. O kɔrɔ b'a jira ko aw kana saliya, ko aw ka wulikajɔ kɛ aw tagamabere nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni aw saliyala, a bɛ se ka kɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew don aw ka dakan kɔnɔna na. Aw fɛlen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, fasoso denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw fana fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ sumaya fanga ka bon aw ka garisɛgɛ kow la, garisɛgɛ siraw fɛ, ani aw ka wulikajɔ siraw fɛ. Sumaya fanga ka bon yen nɔ, nka aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wasa ani nisɔndiyaw olu kumaw bɛ fɔ aw ye, nka a ka gɛlɛn aw ka se ka nin wasa ninnu ani nin sɔrɔ ninnu kɛ aw tigɛ la ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma. Aw bɛ se k'aw ka wulikajɔ ani aw hakilina da dɔgɔkun nataw kan, garisɛgɛba ninnu ani
kunnafoni ɲuman ninnu bɛ se ka sɔrɔ wagati minnu na n'u bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛmɛ aw hakilina na. Aw bɛ se ka kɔnɔni kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw ka muɲuni kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka taa bila uti kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, denɲɔgɔnso denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko basigi kumaw, basigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ aw bɛ se ka aw bɛna ko daminɛ dɔw latigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko ninnu a bɛ se ka wulikajɔw ani ko daminɛw olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ani mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka fɛn kuraw, projet kuraw walima baara kuraw daminɛ nin wagati in kɔnɔna na, o ka di aw la nin wagati in kɔnɔ ko nin ye o wagati ye. Aw ka ko daminɛ caman bɛ yen nɔ ani aw ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ n'a y'a daminɛ ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma, ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ o la, ani i bɛ se ka i ka ko yɛrɛ taabolo fana dɔn n'a sudalen don i la. Na aw bɛ se aw ka wulikajɔ ani aw ka ko daminɛ minnu b'aw bolo, a bɛ se ka a kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ka bɛn dɔgɔkun wɛrɛw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 22 ka taa bila sɛptanburu kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma viergew, denmuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko hakilina filanfilanw ani dugutaga telimanw olu dɔw cunnen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ani hakilina filanfilanw. Nka o n'a ta bɛɛ hakilisigi bɛ aw ye, aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ani layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko hakilisigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa minnu n'a aw b'a ɲinina garisigɛ sira o ka suma, garisigɛ sira ka suma, nka wulikajɔw bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka aw jigi da garisigɛ dɔw kan min bɛ taa bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, walima dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na. Aw fɛlen don kosɛbɛ, aw kanulen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ sɛptanburu kalo tile 23 ka taa bila ɔktɔburu kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni aw ka hakili to aw yɛrɛ la, ko futinɛ bɛ se ka don aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, walima aw ni aw masuruna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya sira ka gɛlɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ, ani aw kanubagaw fo ka taa se mɔgɔ minnu b'aw kɛrɛfɛ, ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko olu bɛ gɛlɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw fana olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati garisigɛ kuma dɔw bɛ se ka fɔ aw ye, nka aw ka se ka olu garisigɛ ninnu sɔrɔ aw bolo la, k'o de bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka taa bila nɔvanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, dibiso denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka farati kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw bɛ se ka dusukasiw ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ nin wagati in kɔnɔna na. Mɔgɔ caman bɛ gɛrɛ aw la ka aw tulo kɔrɔ kuma dumanw fɔ aw ye, nka olu caman tɛ aw ɲi ye. Mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw fo ka taa se mɔgɔ dusukasi mɔgɔw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw bolo, fo aw ka dusu ani muɲu kɛ aw tagama bere nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ dibidibilako olu barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ nɔvanburu kalo tile 23 la ka taa bila desanburu kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sajitɛriw, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu tala ka so, siraso denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw bɛna diya aw ye kosɛbɛ. K'aw kɔlɔsi, o wulikajɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye don tɛmɛnen na wulikajɔ minnu tun bɛ aw bolo aw bɛ se ka olu jaabi sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, nka wulikajɔ ninnu na aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi ko fangalata kungo olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni faamaw na mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye, walima ka se faamasow yɛrɛ la ka se ka taa kuma dɔw latigɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Faamalako de kun dalen don aw kan nin wagati in kɔnɔna na. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ko dusukasi fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, garisigɛ bɔta o fanga de ka bon ka tɛmɛ garisigɛ donta kan. A bɛna garisigɛ kuma minnu mɛn
ko aw bɛ se ka aw jigi da olu ka dɔgɔkun wɛrɛ n'o tɛ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko garisɛgɛ ninnu ka a sɔrɔli o de bɛ gɛlɛya. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, capricorne don kɛrɛnkɛrɛnnen don basigilen, kamasɔrɔ yɛlɛda bɛ aw ye, aw bɛ se ka aw jigi da k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, ko aw bɛ se ka aw hakili da garisɛgɛw kan ani kunnafoni dumanw yɔrɔjanfɛ kibaruyaw ani kibaruya dumanw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma don nataw kɔnɔna na, ka yɛlɛda lase aw ma yɛrɛ fana. Garisɛgɛ sira o jɛlen don, wasa ni kunkɔrɔta aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, fonɛnɛ kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw minnu bɛ feere kɛ ani minnu bɛ bololabaaraw kɛ ko olu de bɛ se ka wasa ani tare caman fɔ, minnu bɛ feere kɛ ani bololabaarakɛlaw. Nka nin wagati kɔnɔna na minnu bɛ baara wɛrɛw kɛ n'a sɔrɔla feere tɛ, ko sumaya de fanga ka bon olu ka dagan kɔnɔna na kosɛbɛ. Aw fɛlen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ mɔgɔw kun dalen don aw kan. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati, aw bɛ se ka hakili da garisɛgɛ dɔw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhun ka so, poisson don giriman, nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma. Sira kan dibi ka ca aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna aw nin da hakilina ko kan, aw bɛna a lajɛ ka se ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se ka wasa ani yɛlɛda lase aw ma. I bɛna ye dɔgɔkun bɛ taa laban k'a sɔrɔ aw ma o jaabiw sɔrɔ. Aw b'a kolo gɛlɛya cogo cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka gɛlɛn, aw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a ka gɛlɛn ko ninnu ka kɛ i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogo minnu na. Wa aw ka kɔlɔsi fana bolofɛn yɛrɛkɛw, olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na. Ni aw bɛ se ko ala aw kana mɔgɔ ka fɛn singa, kamasɔrɔ aw bɛ se ka fɛn singa, o bɛ se ka kɛ sababu ye walifɛn bɛ se ka tiɲɛ aw bolo, bari bolofɛn yɛrɛkɛ o fanga ka bon aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min de kun lasela aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ, professeur Usumani Erik Jakite, ka aw ladɔnniya k'an bɛ samiya kalo 2nan de la. An ye samiya kalo 2nan sɔrɔ n'o ye Iburahima ka wagati ye, lion mɔgɔw ka wagati, an bɛ olu ka mara de kɔnɔna na nin wagati in na. A b'a yira k'a fɔ ko den minnu kɔni bangena nin wagati in kɔnɔna na, ko olu ka ko ɲɛw, olu yɛrɛ yira kow bɛ diya olu ye kosɛbɛ, olu ye dakanko ye. Ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. An b'a fɔ la sa, dɔgɔkun hɛrɛ ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Mali ala k'a basigi.